balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na marisi kalo tile 7 ka taa bila karedon na marisi kalo tile 13 dolo jate la fonɛnɛ kalo sabanan tile 18 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile 24 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye poisson mɔgɔw ka dolo ye ni an b'a fɔ a ma ko libanti o libanti dolo o nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'o ye fonɛnɛ kalo sabanan dolo ye o b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ nka ninnu ka nɔfɛ juguya a fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ lagosi caman bɛ ninnu ka ko la olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beli o ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beli o ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kamasɔrɔ a ka di aw ye aw bɛna wulikajɔ minnu sabati laɲini nɔfɛ ani a ka wasaw nɔfɛ ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw bɛ siraw tagomaw aw b'olu daminɛ aw bɛ wulikajɔw daminɛ nka i b'a ye dɔgɔkun bɛ taa laban ka sɔrɔ aw ka laɲiniw ma se ka sabati o b'a yira k'a fɔ aw ka aw labɛn ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw olu jɛlen tɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilina filan o bɛna kɛ sababu ye ka aw sɛgɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛ to hakilina filan minnu na fo aw bɛ dɛsɛ k'a ka ko ɲɛnamaw kɛ aw kana ko bila mɔgɔ wɛrɛw ma aw ka sira kelen ta o de bɛ se ka fisaya aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ ni aw ma se aw dusu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ aw bolo mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw u kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka kɛ sabalibaga ye ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw ka dusu faga fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela nka ni aw ye kɛlɛw ani mankanw kɛ fara aw bolo dala ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo a bɛ se ka kɛ sababu ye garisigɛ balilen dɔw bɛ yen ni aw kan k'o sɔrɔ n'olu fana bɛ taa ka aw to a b'a yira k'a fɔ aw ka sabali ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka n'a bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ aw dusu bɛna suma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na aw kun bɛ ka ko minnu ɲɛɲini ka dɛsɛ aw bɛna kibaruya ɲuman sɔrɔ olu la hali ni a ma bɛɛ lajɛlen ma bɔ a sira ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisigɛw kan garisigɛ girinmanw minnu bɛ bɔ aw yɛrɛ limanaw yɔrɔ la ani aw yɛrɛ ka baara kelenw bɛ se ka na min lase aw ma a dalakan olu barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu barikalen don aw ka ko la kosɛbɛ wasaw ani kunkɔrɔtaw ani kibaruya dumanw ani kibaruya nafamaw olu barikalen don aw yɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma a bɛ aw ka wasaw ani farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu
o ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ, olu bɛ se ka nimisiwasaw sɔrɔ ani ninnu bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ka wulikajɔ tɛmɛnenw na ani u ye baara minnu boloda don tɛmɛnenw na, u bɛ se ka wulikajɔ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Nka u k'u kɔlɔsi dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛrɛkɛli fanga o ka bon aw ka ko la kosɛbɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna garisɛgɛ sɔrɔ cogoya min na, a bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ aw bolo o cogoya kelen na, fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Wa farigan misɛnninw, farigan minnu bɛ se ka tali kɛ fiɲɛ tɛmɛsira banaw kan ani sɔgɔsɔgɔw, aw bɛ se ka hakili to olu la ani muraw, aw bɛ se ka hakili to o farigan kofɔlen ninnu na. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, wasaw olu siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma, kibaruya siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se aw k'aw ka wulikajɔw ani aw ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati nataw kɔnɔ, a ka ca la olu la aw bɛ se ka kibaruya dumanw ani kibaruya nafamanw sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jigisigi lase aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala umaru ka so furuso denw, balansiw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw lamɛnnen don kosɛbɛ. Aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka ko min ɲɛ aw ye ani ka se ka ko min ɲɛnabɔ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, a ka ca la aw fanga tɛna se ka o wasa lase aw ma. Ni aw bɛ se aw ka hakili to aw dalakanw na ani aw kuma fɔcogo ani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, o de bɛ se ka kɛ sababu ye wasa min ni aw b'a ɲinina dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, n'a y'aw hakili to aw yɛrɛ dalakan na, aw bɛ se ka wasaw ani garisɛgɛw sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so scorpion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw hakili sigilen don kosɛbɛ, nka yɛlɛmabaliyaw olu bɛ don aw ka ko la ani sumayaw olu de fanga ka bon aw ka ko la. A ka di aw ye kow bɛ se ka teliya cogoya min na ka kɛ aw sago ye, ko sumaya bɛ olu la. O b'a yira k'a fɔ aw ka hakiliw sigi ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Kamasɔrɔ ni aw giringirinna k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ, a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw yɛrɛ b'a bɛɛ tiɲɛ. Ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Aw kana kow ta ni dusu ye, aw ka ko bɛɛ lajɛlen ta ni hakili ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ wagati ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ wagatiw ma, farigan dɔw bɛ se ka aw sɛgɛn ka tila ka sumaya bonya aw ka ko la tuguni, sumaya walew don aw ka ko la. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagitɛrɛw, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala alaw tala ka so sagitɛrɛw, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ka ko dɔw ɲɛtɔla aw bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ, nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw ka ko kɛcogo a n'aw kumacogo a n'aw ka yɛlɛma cogoya. Kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dekun tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma, nka aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ juguya ni dɔgɔkun in kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ aw kana kow ta ni dusu ye, aw fana ka kow ta ni hakiliw ye, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Mɔgɔ kura minnu ni aw bɛna u ye ani ɲɔgɔn kunbɛ minnu n'aw bɛna kɛ, olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so capricorne, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw de bɛ aw kun kan ani dusubɔko caman ɲɛsinnen don aw ma fo aw ka se aw yɛrɛ la. Ni aw ye ko ta ni fanga ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, gɛlɛya bɛ don a la aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kamasɔrɔ lagosi bɛ mɔgɔ caman yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma, o lagosi ninnu bɛna se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ ka basigiw a n'aw ka kumabaliyaw, olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw kisi o lagosi ninnu ma ani ka aw kisi a lagosiw tɔɔrɔ ma ani a balawu kow, ka se ka aw la kisi o ma. Fo aw k'aw basigi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw k'aw ta kɛ lamɛnni ye, nka ni aw k'aw bɛ jaabiliw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn gɛlɛya bɛ se ka don aw ka dɔgɔkun taabolo la. O b'a yira k'a fɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Garisɛgɛ siraw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ka baara ɲuman kɛlenw dɔw tɛmɛnenw aw bɛna se ka olu jaabi sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o halisa aw kan ka jija aw bɛ baara ɲuman minnu na ani aw bɛ mɔgɔ dɛmɛ min na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnenw na wagati tɛmɛnenw na ko aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la o sababu o baara ɲuman ninnu sababu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ani ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw fɛlen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ jigitugu aw ye mɔgɔ minnu dɛmɛ don tɛmɛnenw na olu fana bɛna u kɔfilɛ aw la don nataw kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kibaruya siraw olu jɛlen don nka fɛn min bɛ tali kɛ farigan kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la bana minnu farigan ta fanfɛla la olu bɛ se ka aw sɛgɛn ka se ka sumaya don aw ka ko la n'o tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhu ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma jigitugu kumaw caman olu ɲɛsinen don aw ma aw fɛlen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ a ka kan ni aw ni mɔgɔ minnu kun ti bɛnna wagati tɛmɛnenw na ani ɲɔgɔn lafaamuyabaliya kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ wagati tɛmɛnenw na a ka ca la ni aw wulila ka olu sɛgɛrɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka hakilina ɲuman ye a ka ca la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ani fɔka bɛn bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka wuli ka jɔ aw yɛrɛ dalakan fana barikalen don kosɛbɛ layidukanw kun tɛmɛna aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni a kun ma bɔ a sira ma aw bɛ se ka wuli siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigitugu kumaw olu ɲɛsinen don aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru ye min lasela aw fɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Eric Jakite ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma bakuruba sara la a b'a yira k'a fɔ sumayaw olu fanga de bɛ bonya kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni teliya ye nka dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ minnu na mɔgɔw bolo i b'a ye sumaya walew ani farifaga walew olu bɛ se ka mɔgɔw sɛgɛn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka se ka aw ladɔnniya kuma bɛɛ ko halisa an bɛ fonɛnɛ kalo 3nan de kɔnɔna na ka se ka aw ladɔnniya o la a b'a yira k'a fɔ wasaw ani kunkɔrɔtaw don nataw la an bɛ se ka an jigi da olu kan bakuruba sara la ni ne kun bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan n bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo n lajɛbagaw fo yan fo Sine ani an lajɛlen don fan fan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in kɛ an sago ye